Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balimaw an minnu bɛ ka Joliba lajɛ nin waati in na ni an minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn an b'aw fo dantɛ foli min na aw minnu fana bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o ye an ka page Facebook page YouTube limanaw min ye foli an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata min ye avril kalo ye ale tile 16 sɔrɔ san 2024 limanaw ladala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma kunun kɔni an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sababu kɛ baara dɔw gɛlɛya donna baara dɔw la kunungo énergie du Mali ale sen b'o la kuranko yɔrɔ ni waati in na maa t'a gɛlɛya fɔ maa ye kuma dɔw la min ye groupe ye olu fana bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ o gɛlɛya kun b'an kan kunun nka o tɛ baasi ye limanaw an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi min ye gafew ye olu bɔra an bɛna lajɛ k'an da don kɔnɔ kumaw la gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ u bɛ tali kɛ l'indicateur du renouveau min ye Nouvel Horizon ale bɛ yan nɔ min bɛ tali kɛ fana l'indépendant ale bɛ yan Mali Tribune ale bɛ yan nɔ le soir de Bamako ani le républicain limanaw ni fasidi sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu lakale aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na kuma na an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indicateur du renouveau limanaw fasidi sɛbɛn in kumana a ka daɲɛ fɔlɔ la bi a y'a jira k'a fɔ ko Mali la yan nɔ furanjɛla fanga kunkanko kibaruyaw la ko hakilila dɔ bɛ ka ta jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nka hakilila ninnu jamanadenw tɛ ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ a ko la sabu malidenw caman ka hakilila tɛ kelen a ko la fasiri n'o ye indicateur ye a ko n'i y'a lajɛ a bɛ waati bɔ sisan maaw bɛ ka bɔ min kalama o ye k'a fɔ hakilila dɔw bɛ ka ta jamana ɲɛmɔgɔw fɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ko don yɔrɔ furanjɛla fanga yɛrɛ bɛ sen na sisan a bɛ san 4 bɔ ni san 4 kɛra o ko la a jala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan hakilila dɔw bɛ ka ta jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o dɔw bɛ tali kɛ kɔsa in na min kɛra ni jamana ɲɛmɔgɔw ko jamana yɛrɛ de basigili kama don walima jamana yɛrɛ de ka se ka taasira ɲuman sɔrɔ o kama don k'u ye politiki tɔnw olu ka baaraw ɲɔngiri limanaw ni hakilila ninnu dɔw bɛ yen a ma faamuya jamanadenw fɛ dɛ i n'a fɔ fasiri bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na ko n'i y'a lajɛ kɔsa in na yɔrɔ min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye ko k'u bɔra CEDEAO la ko Mali bɔra CEDEAO la nka o ko in kɛra jamanadenw a ma sara u la a ma fɔ jamanadenw ye nka jamanaden caman yɛrɛ ma nin ko in ta bala dɔw yɛrɛ a diyara dɔw ye dɔw ma a ko kɛ k'a ko ta k'a kɛ koba ye ten nka limanaw kɔsa in na min nana tugu o la ni a jala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jamana yɛrɛ bɛ lahala min na ni sigikafɔ dɔ bɛ sen na n'o ye dialogue intermalien o dialogue intermalien bɛ baara la o bɛ sen na waati min na ko wulikajɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilila ta k'a fɔ ko politiki tɔn minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan ko u ka baaraw ka sonsoro fɔlɔ ani tɔn o tɔn yɛrɛ bɛ yen n'o ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye ko olu n'o bɛ politiki baara kɛ ko k'u ka baaraw jɔ fɔlɔ olu politiki tɔnw dun ko o ma diya u ye limanaw hali jamanaden gansan dɔw bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko nin ko in ma bɛn u ma sabu ko fɔlɔ sariya sɔsɔ don jamana sariya sunba min bɛ yen n'o ye constitution ye a bɛ se ka o sɔsɔ wa hali charte min yɛrɛ bɛ yen ni furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni o ye a b'o charte in fana sɔsɔ n'i y'a lajɛ limanaw politiki tɔn caman yɛrɛ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko politiki tɔnw olu ka baaraw sonsoro la dialogue intermalien n'o ye sigikafɔ min bɛ sen na sisan jamana kɔnɔ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ politiki tɔn caman yira k'a fɔ k'olu fana sen tɛna ye o dialogue intermalien in na limanaw caman ko u y'u ka dansigi kɛ u ka baara la limanaw min ye hakililajigi don n'a sɔrɔla sigikafɔ min fana kɔnna nin ɲɛ n'o ye assise nationale de la refondation n'u kama ko ANR yɔrɔ ANR ko in fana o fana labanna nin cogoya de la tan limanaw ni jamanadenw
caman yira o ko kɛnɛ kan limana ni awa hakilila wɛrɛ bɔra o ko kɛnɛ kan ni politiki tɔnw caman ma jɛ ni o ye n'i y'a lajɛ an bɛ don min na i ko bi limana kɔsa in na hakilila caman de tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ni awa maa caman bɛ yen bɛɛ ma don a da fɛ sabu dɔw y'a yira k'a fɔ a ma diya u ye a fɔlɔ ye mun ye o ye lakɔlidenw ka tɔn n'o ye association des élèves étudiants du Mali AEM yɔrɔ AEM ye b'i n'a fɔ taamasiyɛnba de jamana kɔnɔ kabi démocratie fanga san 1991 ale sigira AEM n'i ye démocratie kɔni fɔ ka ban ko AEM tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la o jɛkulu in nana ci lakɔlidenw a ma diya olu ye o fɔlɔ ye politiki tɔnw caman yɛrɛ bɛ yen olu ko nin ma diya u ye jamanaden gansanw fana caman y'a yira k'a fɔ ko nin ko in ma bɛn ko a ko tun bɛ se ka lajɛ cogo wɛrɛ la o ka fisa AEM yɛrɛ cili bɔgɔbɔgɔ hali n'a sɔrɔla jɛrɛjɛkulu in limana a tɔgɔ man di dɛ sabu AEM ka sigili o sigili walima u ka jɛrɛ fara ɲɔgɔn fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ ni bɔ de b'a la dɔw y'a yira k'a fɔ k'a ɲɛna nka dɔw fana ko k'a ma ɲɛ limana o bɔlen kɔ politiki tɔn min bɛ yen n'o ye parti SADI ye yɔrɔ ale fana ciliko kuma bɛ sen na o bɛ sariya ɲɛma nin waati in na o tɛmɛnen kɔfɛ yanni parti SADI ka kiiri ka ban limana o jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen i n'a fɔ minnu bɛ société civile tɔgɔ la observatoire pour les élections au Mali ale cira ka bɔ yen jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Kawural international Kawural renouveau international ale fana cira CEMAS n'o ye Mamadou Diko ka tɔn min bɛ Mamadou Diko ka kuntilenna la o fana cira min yɛrɛ nana kɛ ko yɛrɛ la k'a kɛ balawu yɛrɛ ye ni maa min ko sen kun man ka don kɛlɛ la n'o sen donna la limana o ye kunnafonidilaw ye yɔrɔ politiki tɔnw ka baara o sonsɔrɔlen kɔfɛ kɔsa in na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen jamana cakɛda min bɛ yen n'a ka baara bɛ kunnafonidi kɔlɔsili kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye haute autorité de la communication ale fana ye bataki kɛ ka ɲɛsin radio sow télé sow fasɛgidi sɛbɛnw n'o ye journaux ye ani minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔw sanfɛ k'olu kana sɔn fiyewu ka min ye politiki tɔn ninnu ka kibaruyaw k'u lase u ka kunnafonidisow sanfɛ limana o de nana kɛ ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ tɔ nɔɔni ɲɔgɔn na kunnafonidilaw ko k'olu tɛna sɔn o ma k'olu tɛna don hakika nin hakilila in da fɛ limana maa dun b'i sigi nin ko in a ma ban fɔlɔ dɛ sari fasiri ko don nataw la hakilila wɛrɛ bɛ se ka bɔ nin na n'o ye indicateur ye limana Bamako pont filanan dɔ taara i yɛrɛ fili k'i yɛrɛ kɛ yɛrɛfasu ye nɔ a kɛra juma tɛmɛnen avril kalo tile 12 san 2024 cɛ dɔ don limana kɔni nana dɔrɔn k'i ka moto jakarta jɔ ka sin k'i yɛrɛ i fili ka bɔ pont in sanfɛ k'i fili ji la limana maaw kɔni t'a dɔn kun jumɛn na nin cɛ in a y'i yɛrɛ fili ji la kun min na ko a kɔni ɲinina ji yɛrɛ la a ma ye fo o dugusajɛ de avril kalo tile 13 limana o ji y'a fofo ka taa n'a ye fo Sotiba yɔrɔ Bamako pont filanan ni Sotiba kɔni o ka jan min ye ji y'a sama ka taa fo Sotiba protection civile ma kɔni ɲinini kɛ ka dɛsɛ a donni ma ko a ma se ka ye fo a dugusajɛ limana mana kɛ cɛ in yɛrɛ tɔgɔ de ko Muktar Touré san 40 ɲɔgɔn na den 3 b'a bolo limana wa sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sogoni ko ma ko avril kalo tile 12 jigilatigɛ yɛrɛ ma ko ni cɛ in ka moto jakarta a nana jɔ dɔrɔn ka i bɔ pont filanan in sanfɛ k'i fili ji la maa minnu ye seereya sɔrɔ a yɔrɔ la olu ko protection civile maaw olu welelen kɔ olu kɔni nana ɲinini kɔni boloda nka u ma se k'a ye jumadon yɛrɛ fo dugusajɛ sibiri avril kalo tile 13 limana u taara bɔ foro in kan Sotiba danganda la yen nɔ hali sisan limana a ma dɔn kun min na ni cɛ in y'a yɛrɛ fa kun min na ko Torokɔrɔbugu polisiw n'o ye arrondissement bɛ Torokɔrɔbugu olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na Adama Jabate ka fasiri don limana an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ bi aw bonya b'a la n'an bɔra ye limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko nouvelle horizon limanaw ko an ka bankiw n'o ye warimarasow ye olu bɛ sɔn ka sigi u sɛnɛgɛ kɔnɔna la tile 3 kɔnɔna la ka sababu kɛ min ye sɔrɔ ye a bɛ sɔn ka sonsoro dɛ ka sababu kɛ bɛnkan ma sɔrɔ min ye gouvernement ale ni SINABEF ni ɲɔgɔn cɛ ko tile 3 baara bila o bɛ sɔn ka daminɛ sini yɛrɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa min ye secrétaire général bɛ SINABEF tɔgɔ la syndicat national des banques assurance établissements financiers microfinance et commerce du Mali u k'a ma bakurunba la SINABEF o ye bankiw min bɛ warimaraso fitinin n'a kunbaba jagokɛlaw
awa olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ baarakɛlaw lafasa n'o ye SYNABEF ye ale secrétaire général Amadou Ba awa ko a ye tabali gosi jamana tabali gosira fo ka mankan yɛrɛ bonya u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ sabu ko awa n'a fɔ ni gouvernement ka sigikafɔ min kɛra kɔsa in na awa bɛnkan ma sɔrɔ u ka laɲiniw kan a bɛ tile damadɔ bɔ sisan sigikafɔ in bolodalen don nka ko bɛnkan ma se ka sɔrɔ yɔrɔ ni bɛnkan ma sɔrɔ baarakɛlaw u b'u ɲɛsin min ma o ye ka funu baara la ka baara ye ka to yen ko baara bɛna bila sini ni bɛnkan ma sɔrɔ fo ka taa se sini su in na nɛgɛ kanɲɛ fufalaki ma min ye SYNABEF ye Mali warimaraso bankiw jagokɛla dɔw warimaraso fitinin n'a kumaba a bɛɛ bɛ sɔn ka baara bila sini tile 3 hukumu kɔnɔna la SYNABEF dun y'a jira k'a fɔ olu ye sigikafɔ in boloda a mɛnna u ni gouvernement cɛ dɔwɛrɛ tɛ jamanaw i b'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ PMI Mali IB Farm ni cakɛda caman min bɛ tali kɛ BDMSA u ka baarakɛlaw bɛ yen n'i ma sɔrɔ syndicat minnu bɛ yen dan bɛ ka kari u ka hakɛw la bagabaliw bɛ taga ɲɛsin u ma dɔw bɛ yen nɔ olu gɛnna ka bɔ baara la dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ka saraw gulonnen bɛ dɔw fana bɛ yen contrat min bɛ d'u ma n'o ye contrat durée déterminée ye o bannen bɛ k'o yɛlɛma k'o kɛ contrat à durée indéterminée o n'a ɲɔgɔnna caman SYNABEF ko hali baarakɛla dɔw bɛ yen minnu bɛ baara kɛ PMI Mali la i b'a sɔrɔ u tɛ INPS la u tɛ AMO la foyi jamanaw hakɛ fɛn fɛn kan ka di baarakɛla ma nin tɛ a baarakɛlaw bolo SYNABEF ko dɔ kɛra nin ko ninnu na ten sa ani a bagabaliw n'a a gɛnniw ani ka maaw gɛn ka bɔ baara la k'a sɔrɔ kun jɔnjɔn foyi t'a la SYNABEF ko ni bɛn ma k'a la olu kɔni ka hakɛ ye min ye o fana ye baarabila ye sini o y'o dɔgɔ duman ye tile 3 k'u n'o kɛ baarabila la l'indicateur n k'a fɔ Nouvelle Horizon jamanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ale Nouvelle Horizon kelen ka kuma la jamanaw ko an ka taa dɔgɔnɔ jamanaw la min bɛ nin waati in kofɔ dɔgɔnɔw ka jɛkulu min bɛ n'o ye Dana Ambasagu ye Dana Ambasagu y'a lase k'a fɔ Bayaŋara mara la ko u ka donso minnu bɛ yen u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sanfɛ mugu n'o ye drone ye k'o filila u kan u ka daga min filɛ nin Bayaŋara mara la n'i y'a lajɛ Dana Ambasagu ka nin donso ninnu minnu filɛ nin u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in kɛra kari tɛmɛnen Bayaŋara dɔgɔnɔw sifinnakaw yɛrɛ u ka sifinnakaw de ye nin kuma fɔ k'a kɛra sababu yɛrɛ ye maa 9 ɲɔgɔnna o ni tora a la ko siga kɛmɛ min na o ye k'a fɔ drone minnu bɛ yen ni a dilannen bɛ tɛgɛ la n'o ye drone artisanal ye nka dɔw bɛ yen olu ma sɔn o kuma ma dɔw yɔrɔ in na yɛrɛ caman bɛ yen u bɛ ka sɔsɔli don a ko la kosɛbɛ k'a fɔ drone minnu filɛ ko Bamanci dun filɛ nin ye Bamanci se t'a ye k'a fɔ k'a bɛ drone san walima k'a fɔ yɛrɛ k'a bɛ drone dilan limanaw ni waati in na Dana Ambasagu dun bɛ ka a yɛrɛ ɲininka o kumana nin drone ninnu bɔra yɔrɔ jumɛn ye jɔn de ye nin drone ninnu fili Dana Ambasagu ka donsow kan minnu filɛ nin Bayaŋara mara la duguncinin min bɛ yen n'u kama ko Korondoli commune Timirili ale fanfɛlaw la ko drone in cira yen nɔ de déclaration min kɛra kɔsa in na mouvement Baginenso fɛ o y'a jira k'a fɔ ko waleya in a kɛra mars kalo tile 26 nin y'a siɲɛ 2 de mars kalo tile 26 kelen kɛra o tɛmɛnen kɔfɛ avril kalo tile 14 o dongo yɛrɛ drone dɔ fana filila Dana Ambasagu ka donsow kan donsow y'a jira k'a fɔ ko u b'u yɛrɛ ɲininka u ma se ka foyi faamuya nin cogoya in na drone min ni jamana de b'a san n'a fanga bɛ jamana de la o drone bɛ se ka bɔ Bamanciw bolo cogo di ka taa fili olu kan nin waati in na jamanaw n'i y'a jateminɛ min ye sifinnaka ninnu ye n'o dɔgɔnɔw ka sifinnakaw ye u y'a jira k'a fɔ ko a dun jirala k'a fɔ drone se ka bɔ Mali fan si fɛ bi k'a fɔ k'o bɛ taa bin yɔrɔ la k'a sɔrɔ dun min ye Mali finitigiw ye olu kɛn bɛ ka Mali sanfɛla bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi mugu foyi tɛ se ka pan Mali kunna bi ni Mali finitigiw tɛ se k'a ye ninnu kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi drone ninnu yalima Bamanciw de ta don wa a bɔra yɔrɔ jumɛn wa olu kɔni ma se k'a dɔn jamanaw de kunnafoni an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasɛde sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko l'indépendant jamanaw halisa ale lakanabaliya ko kelen in na ko Bayaŋara mara kelen in na ye a jala k'a fɔ Sanga dugu u ka dugutigi jamanaw Bamanciw y'ale bɔnɛ a nin na ko bibi in na Sanga kɔni bɛ sangasigi kɔnɔna la bi a jarala k'a fɔ ko u ka dugutigi n'o ye Kinbasa Dolo ye Bamanciw taara bi a ka fo a ka so
l'indépendant yira k'a fɔ a ka kunnafoni kɔnɔ ni waleya in kɛra juma su awa ka dugu jɛ sibiri tɛmɛnen yɛrɛ la avril kalo tile 13 san 2024 ko maajugu dɔw don minnu ni marifatigiw don k'u taara dugutigi sɔrɔ fɔ a ka so n'o ye kinbasa dolo ye limanaw ka mugu ci a la awa mugu cilen a la yɔrɔ dugutigi yɛrɛ san 80 a b'o de la bi a kɔrɔla kosɛbɛ joginda min ni o y'a sɔrɔ limanaw ko joginda in ma ku a la u y'a cɛ ka taa n'a ye joona joona min ye kɛnɛyaso min tɔgɔdalen bɛ Somini Doli la nka joginda in a ma ku a la a tora a la siga kelen bɛ Bamanci jɛkulu min na o ye Katiba de Masina Bamanciw de ye minnu bɛ nin waleya in kɛ kuma bɛɛ Bayaŋara mara kelen in na yen nɔ limanaw n'i y'a lajɛ nin waleya in kɛlen a ye Bayaŋara mara bɛɛ lajɛlen bila misigi kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni u ka dugutigi fagalen n'o ye Sanga dugutigi ye n'i y'a lajɛ limanaw nin waleya in bɛ kɛ ka sababu kɛ mun ye ko dugutigiw yɔrɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw dugutigi caman de bɛ minnu ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na Bamanciw sɔminen bɛ o de la k'a fɔ ko u bɛ Bamanciw ka yɔrɔw f'u ɲɛna u sigiyɔrɔw waleya in kɛlen yɔrɔ Sanga dugutigi u seginna n'a fure ye Sanga ka taa ka janajaw kɛ min y'a kɛnɛ ka ye gouverneur min bɛ Bayaŋara n'o ye Sidi Mohamed El Beshir ye ale kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin dugutigi ma ka yira k'a fɔ ko nin walejugu in k'a tɛna to yen jamana ɲɛmɔgɔw na fɛɛrɛ bɛɛ kɛ maa minnu nin baara in kɛ tɛgɛ ka se ka da u la limanaw kunun o ntɛnɛn yɛrɛ k'a ka janajaw olu kɛra Seyidu Nantume ka misiri la min filɛ nin Bayaŋara mara kɔnɔna la limanaw a misigi n'a hinɛ kɔni bonyana kosɛbɛ gouverneur yɛrɛ ka laseli kɔnɔna la a ko nin ɲɔgɔnna maaba min ka wulikajɔ bonyana n'o ye Kinbasa Dolo ye maaw farali la ɲɔgɔn kan bɛn ni keleya basigi la Bayaŋara mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a fɔra ko fara nin cogoya la ko sariya b'a jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ minnu ye nin waleya in kɛ u na ta u tɛgɛ ma ni Ala sɔnna Ala k'o kɛ limanaw kibaruya de don an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ l'indépendant ka kibaruya kelenw na a ko min ye Isa Kawujim ale ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni cɛ halisa juru bɛ ka dan ka sababu kɛ ko Isa Kawujim k'a bɛ taama kɛ k'a bɛ taa Paris Isa Kawujim selen pankuruji kɛnɛ yɛrɛ la n'o ye CNT ɲɛma dankan 4nan kɔrɔ in ye Isa Kawujim k'a y'a lase kunungo ntɛnɛn avril kalo tile 15 ko ale balila ka bɔ jamana kɔnɔna la ka taa a taama la ko a kun makɔnɔnin bɛ Faransi États-Unis a bɛ sɔn ka dɔgɔkun 3 a kun bɛ sɔn ka t'o kɛ yen nɔ a yɛrɛ ka ci dɔw la limanaw fasiri n'o ye l'indépendant ye a ko nin b'a jira k'a fɔ ACRT faso ka wele a tɔn ɲɛma n'o ye Isa Kawujim ye k'a ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw halisa u ka bɛnbaliya a bɛ sen na nin b'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Isa Kawujim ka bali ka taama nin y'a siɲɛ 2nan de ye ni maaw hakili b'a la février kalo tile 14 san 2022 Isa Kawujim balila ka bɔ ka taa jamana kɔ kan a siɲɛ 2nan min kɛra kari tɛmɛnen avril kalo tile 14 ka bali ka bɔ ka taa jamana kɔ kan ka taamaw la a yɛrɛ kumana a ko ale ka bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ yen n'o ye passeport ye a ko b'a bolo majɛ foyi t'o la a ko a ka billet d'avion n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn min fana b'a to a ka taama o fana b'a bolo limanaw a ko ale balila mun na dɔ nana k'o ye commissaire ye n'o ye aéroport commissaire ye k'o nana fɔ a ye k'a fɔ ayiwa ko ci bɔra sanfɛ dɛ Isa Kawujim ko i tɛ se ka avion min taatɔ filɛ sisan i tɛ se ka don avion in kɔnɔ ka taama Isa Kawujim yɛrɛ y'a ɲininka ko kun jumɛn na ne tɛ taama ko k'ale kɔni ko commissaire in ko k'ale t'a dɔn ko kuma bɔra sanfɛ de ka na fɔ a ye min ye Mamudu Diko burankɛ ye n'o ye ACRT faso ka wele o ɲɛma k'a kun ko k'a bɛna taa Faransi Paris ka bɔ yen ka taa États-Unis New York Washington Utah limanaw ka taa i yɛrɛ lafiya walima ka taa ka ciw la Isa Kawujim yɛrɛ ko nin min bɛ senna nin ko nin bɛn'a fɔ ko Musa Traorelisation ko nin Musa Traorelisation de o tɛ dɔwɛrɛ ye yɔrɔ Musa Traore ka jagoya fanga min tun bɛ Mali kɔnɔ yan ni o ma bɛn ni o fanga yɛrɛ kɛlɛla limanaw Isa Kawujim ko o de ladegetɔ filɛ nin yɔrɔ a kɛra waati la politiki tɔnw ka baaraw ɲɔngirila Mali kɔnɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ yɔrɔ Isa Kawujim yɛrɛ kun ye ale kun kɔnna k'a yɛrɛ ka baaraw sunsoro n'o y'a ka politiki baaraw ye sabu a ko ale ka politiki baara a b'a sunsoro a kun filɛ nin ka taama dɔ de boloda Isa Kawujim ko ayiwa ale balila ko Isa Kawujim
a ye misali ta Musa Tarawele ka san 23 fanga kan ko o san 23 min ni o kɛra maaw ko kalo 6 de kun kɛra ko bɛna kɛ o fanga la ko san 23 kɛra o fanga la Isa Kawujim ko ale kɔni bin kɛra ale kan ale t'a dɔn kun jumɛn na ale balila ka bɔ jamana kɔnɔna la ale m'a dɔn ale maa fa wa ale ye sonyɛnikɛ wa ale ka sɛbɛn bɛɛ b'a bolo n'a ko k'a bɛ taa jamana ko kan ko kun jumɛn na u b'ale bali ka taama hakilila jiginna Isa Kawujim yɔrɔ ale de kɛra maa ye wulikajɔ minnu kɛra Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafili la san 2020 ani Imam Mahmud Diko fo ka taa se M5 RFP jɛrɛjɛkuluw ma olu de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan o fanga min dafirila limana o furanjɛla fanga de b'an kunna bi o de Isa Kawujim a kɛlen kɔ ka don fanga in kɔnɔ ka bɔ ayiwa o ni fanga de sɛndɛ ka ɲɔgɔn faamuya bi kunnafoni de ye nin ye limana an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko Mali Tribune a kumana limanaw banki baarakɛla kɔrɔ min bɛ yen ni a ye BDM ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ n'o ye Babaliba ye BDM ɲɛmaa kɔrɔ in awa Babaliba kumana Mali Tribune kɔnɔna la bi a ko ale ma a ma sɔn fiyewu k'a fɔ de k'a bɛ yuruguyurugu boloda ka ɲɛsin maa si ma jɔyɔrɔtigi la Mali kɔnɔna la yan nɔ Babaliba n'o ye BMS ɲɛmaa kɔrɔ in ye a bɔra ka kuma a bɛ n'a fɔ a ka jate la nkalon dɔw bɛ ka ta ka d'a la bi nkalon minnu bɛ yen a ka jate la ni o ni tiɲɛ bɔlen tɛ k'a bɛ tile damadɔ bɔ sisan k'a bɔra a kalama k'a ye bɔlɔlɔw sanfɛla la k'a fɔ ko nkalon dɔw walima kuma dɔw bɛ ka ta ka d'a la ko ale ye surafɛn walima ani dɔw donna jɛjugu la k'a fɔ k'a ye nafolo ta ka di olu ma n'o ye jamana jɔyɔrɔbatigi dɔw ye ka sababu kɛ ko sariya bɛ a nɔfɛ walasa a ka se ka kisi sariya ma min ye Babaliba ye n'o ye BDM SA ɲɛmaa kɔrɔ in ye a ko nin kɔni ye kumaw de ye nin kɔni ye faamuyabaliyaw de ye nin kɔni ye ka ale Babaliba k'a tɔgɔ tiɲɛ de nin kɔni ye k'a fɔ de ka a tɔgɔ don ko la ani fɛn min ka jan Babaliba y'a jira k'a fɔ ko ale furadama a tɛgɛ jɛlen bɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ ale Babaliba tɔgɔ fɔra o la a tɔgɔ jɛra o la mun na maaw bɛ wele bɔlɔlɔw sanfɛ bi k'a fɔ k'u b'ale tɔgɔ tiɲɛ k'ale ye nafolo ta ko k'o di mɔgɔ ma walima sariya tigilamaa ma ka se k'ale kisi sariya tɔɔrɔ ma Babaliba ko nin kɔni ye maaw ka hakililaw ye minnu bɛ fɛ ka ale bila hukumu kɔnɔ ani hukumu min man kan a ko a bɛ fɛ ka min fɔ nin na k'a fɔ nin kɔni ye juguya yɛrɛ badabada de ka ɲɛsin a ma juguya min yɛrɛ ni kun foyi t'a la k'a b'a ɲini ka nin ko in kɔn kosɛbɛ wa ko maa o maa bɛ yen ko o ye nin baara in kɛ ko a ma jɛ ni a ye k'a fɔ de ko gouvernement ka lasigiden walima k'a ye nafolo ta ka di dɔ ma k'a fɔ de ko k'a kisi sariya tɔɔrɔ ma k'ale ma yala bi a ma yala sini k'ale dun tɛna nin ko in to tan ka nkalon ta ka d'a la nkalon min ni tiɲɛ bɔn bɛ k'a ye avocat dɔw fara ɲɔgɔn kan minnu ye ladilikɛlaw ye olu bɛ ka a ko yɛrɛ ta ba la ko maa ye nin baara in kɛ ka se ka olu bila sariya ɲɛ ma ko a kɔni bɛ maaw fana fo maa minnu bɛ yen n'u ye a fo ka dɛmɛ nin baara in na ka tila ka dɛmɛ ta k'a sɛgɛrɛ ka tila ka danaya d'a kan k'a fɔ Babaliba a tɛna ye ko la k'a fɔ ko min bɛ yen n'o ye karabu ko ye jamana kɔnɔna la ni Babaliba yɛrɛ ka kuma ye jamana an ye min bɔ Mali Tribune kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw dialogue intermalien n'o ye sigikafɔ min n'a a daminɛna duguma n'o ye an ka sigida misɛnninw kominiw kɔnɔna la ko dialogue intermalien a bɛ sen na min ye Dana ambasagu ɲɛmaaba in ye n'o ye u ka kɛlɛcɛ ɲɛmaa ye Yusuf Toloba kumana a ko a bɛ wele bila min ye jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ bɛɛ ka se k'i sen don nin dialogue intermalien in na Yusuf Toloba groupe d'autodéfense n'o ye Dana ambasagu ye o ɲɛmaa ye a ko a yɛrɛ yera kɛnɛ in kan n'i y'a lajɛ dialogue intermalien yɔrɔ a bɛ ka kɛ duguma de ka yɛlɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ ka kɛ yen nɔ ni Yusuf Toloba n'a ka jɛrɛjɛkulu bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na k'a ye wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka ye a kɛnɛ kan o de la a y'i kanto k'ale tɛ faso jugu ye ale tɛna kɛ maa ye k'a fɔ ko maa min bɛ tasuma bila jamana na o de y'a to ko a yera ni sigikafɔ in a kɛnɛ kan o la k'a ye wele bila donso fɛn fɛn bɛ yen
ko bɛ dana ambasagu kɔnɔ ani u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ maaw ka taa ni ka segin ka nɔgɔya commune ninnu kɔnɔna la walasa dialogue n'o ye sigikafɔ ye a ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna la nka a ma ɲinɛ jamanaw cikan min b'a fɛ k'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita yɔrɔ colonel Asimi Goita de ye nin laɲini yɛrɛ kɛ k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord d'Alger ye o faralen kɔ ka fili k'a fɔ ko sigikafɔ ka boloda jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ka kɛ sigikafɔ ye nɔgɔ foyi kana kɛ o la colonel Asimi Goita y'o hakilila min ta san daminɛ la Yusuf Toloba ko a b'a ɲini a fɛ sigikafɔ in kana kɛ maa si kɔ bɛɛ sen ka don a la limana o waati kelen ɲininkali kelen bɛ fasiri in fɛ n'o ye le soir de Bamako ye n'a sɔrɔla sigikafɔ in yɛrɛ ni fɛn dɔ de ni fɛn wɛrɛ dogolen tɛ a kɔfɛ n'o ye furanjɛla fanga yɛrɛ ye ka waati kura di a ma min ye dialogue intermalien ye soir de Bamako y'o ɲininkali k'a yɛrɛ la a ko k'ale ka kunu sɛbɛnni na soir de Bamako ko ten k'a ye sɛbɛnni min kɛ kunu o ye k'a fɔ a ye ɲɛfɔli min kɛ o ye ko politiki tɔn minnu bɛ yen n'olu ka baaraw sosorona min yera dialogue in kɛnɛ kan ka daminɛ politiki tɔn Adima PAJ la ka taa RPM la CODEM ASMA CFP PDS a n'a ɲɔgɔn caman minnu tɔgɔ ma fɔ si tɛ yen bi ko minnu yela dialogue intermalien kɛnɛ kan ni gouvernement ka hakilila ye ko jamanaden bɛɛ ka sigi bɛɛ ka kuma bɛɛ ka hakilila di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ka gɛlɛya fɔ ni dɔ bɛ yen k'olu ka baara sonsorola olu yɛrɛ ko k'u tɛna ye a ko kɛnɛ kan fasiri kɛ bɛ ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla a tɛna gɛlɛya yɛrɛ don nin dialogue in a jaabiw la gɛlɛya wɛrɛ bɛ kɛ mun ye limanaw politiki tɔnw ni dialogue in banna n'olu ko k'u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔna la yalima a tɛna kɛ k'a fɔ jamanaden dɔw ko k'olu tɛna ye k'olu ma ye nin ko kɛnɛ kan k'olu hali ni hakilila min taara olu tɛna don a da fɛ o to gɛlɛya wɛrɛ kun bɔlen ko jamanakuntigi walima furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ni dialogue min kɛntɔ filɛ nin jamanaw n'a sɔrɔ ɲininkali do dɛ n'a sɔrɔla hakilila wɛrɛ ta kɔfɛ k'a fɔ furanjɛla fanga dɔ de waati wɛrɛ de tɛna di a ma yɔrɔ politiki tɔn kelen ninnu de y'a yira k'a fɔ ko marsikalo tile 26 tɛmɛnen ko furanjɛla fanga waati min dira a ma k'o banna n'o banna ni dialogue nana tugu o la ni politiki tɔnw n'o bɛnna n'olu ka baaraw sonsoroli ye mun de tora ɲininkali jumɛn de tora sa k'a fɔ nin dialogue in a bɛ taa kun cɛ mun na furanjɛla fanga dɔ farali don a kundama kan wa k'a sɔrɔ ni politiki tɔnw ma ye o ko kɛnɛ kan wa jamanaw gɛlɛya a tugutugulen ɲɔgɔn na nin cogoya la kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la an b'a kun cɛ ni min ye o ye le républicain limanaw républicain kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana saba in ye n'o ye Mali Burkina Faso ani Niger ko yɔrɔ olu bɛ jɛrɛjɛkulu kɔnɔna la n'o ye Alliance des États du Sahel AES ko Mali finitigiw ka ɲɛmaaba n'o ye chef d'état-major général des armées ale y'a lase ko u bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ min ye AES kɛlɛcɛw ye k'u jɛra ka kɛlɛ dɔw kɛ Burkina Faso kɛlɛcɛw Mali kɛlɛcɛw ani Niger kɛlɛcɛw jamanaw k'u ye dadigiba de kɛ bamaciw la nin waati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dancɛ minnu bɛ yen n'o bɛ nin jamana ninnu dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ avril kalo tile 10 san 2024 u farala ɲɔgɔn kan ka baara dɔw kɛ kɛra sababu ye bamaciw ka dagayɔrɔ caman de bɛ yen minnu filɛ nin ye amalawlaw o yɔrɔ kofɔlen n'o filɛ Lanbezanga fanfɛlaw la u y'o dagaw ci avril kalo tile 13 ko bamaciw ka minɛn caman fana bɛ yen u y'o tiɲɛ o fana kɛra Hurara o fana ye Lanbezanga cɛ kilomètre 12 ɲɔgɔn na o bɛ taa fɔ Niger dancɛw la avril kalo tile 13 kelen in na san 2024 yɔrɔ secteur Duna o ye Mali ni Burkina Faso dancɛw ye yɔrɔ fana na kɛlɛcɛw farala ɲɔgɔn kan ye n'o ye AES kɛlɛcɛw ye jamanaw ka bunteli kɛ min ye bamaciw ka minɛn caman k'o fana tiɲɛ chef d'état-major général des armées n'o ye Mali ka kɛlɛcɛw ɲɛmaa ye o y'a yira k'a fɔ ka jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa kɛlɛcɛ ninnu n'o ye AES kɛlɛcɛw ye fara ɲɔgɔn min kɛra ko a jaabi dɔ filɛ nin jamanaw ka kun cɛ min ye professeur Adama Konare n'o ye jamanakuntigikɔrɔ furumuso ye ko ale kɔni yakubayara jɔnjɔ dira a ma jɔnjɔ min bɛ yen n'u kama ko prix MT Kasalu femme d'honneur jamanaw République démocratique du Congo Adama Konare ko a yera nin kɛnɛ kan ka jɔnjɔ d'a ma ka sababu kɛ mun ye ko min ye bɛɛ y'a ye ani ka jamanaw farafinna
k'a dɔn bɛrɛ la walasa min ye awa démocratie musow ka hakɛ o bɛ se ka lafasa cogo min na ko Adama Konare ka a yira o baaraw la ka to fanga la waati min na furucɛ bɛ fanga la a y'a yɛrɛ furucɛ yɛrɛ dɛmɛ o baaraw la kosɛbɛ n'o ye Alpha Umar Konare min ye prix Kasalu femme d'honneur ye o jɔnjɔn taara ka di a ma baara in yɛrɛ kɛra min ye awa sibiri k'a daminɛ mars kalo tile 30 ka taa kuncɛ avril kalo tile 2 min ye Kinshasa Congo Kinshasa ale jamana kan min ye Adama Konare a ye Mali tɔgɔ bila yɔrɔ wɛrɛ tuguni ani farafinna bɛɛ lajɛlen o kumana ko félicitations professeur Adama Konare républicain limanaw an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini gafew bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'o lakali aw ye kuma ani ce a ka lamɛniko n'a ka filɛliko ɲuman n'a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.